balmaw anula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC soba kɔnɔ n'o ye studio 6 ye nɛgɛ ɲɛ 17 o bɛ yan nɔ Washington Amérique faba kɔnɔna na an ka bi jamukan o kumaba o bɛna tali kɛ ninnu de kan bi o ye Donald Trump n'o ye Amérique jamanatigi kɔrɔ o ka ayiwa kiritigɛso lajɛ jalaki boli kan an bɛ segin ka taa Niger n'a yirala ka bi ko août kalo o tile sabanan o ye Niger jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya o selidon ye ani kunnafoni kɔrɔ wɛrɛ minnu sɔrɔla a ko la an bɛna an ka lasigiden min bɛ Ɲamɛ ale bɛn'o ɲɛfɔ an ɲɛna halisa Niger hukumu kɔnɔna na an bɛna kumana fana ni an ka jateminɛnaw ye minnu bɛ coup d'état n'o ye fanga dafiri ni olu b'u hakilina di ani Mali politiki ɲɛmaaw fana ka hakilina o ko la ka sɔrɔ ka na fana ayiwa Général Modi n'o ye Niger olu ka sɔrɔdasi fanga jɛkulu kura min sigira o don na olu ye cidenya tagama dɔ kɛ Mali la nka bi arala k'a fɔ k'u bɛ Burkina Faso an bɛ segin ka na fana ayiwa Amérique jamanatigi n'o ye Joe Biden a ye wele bila ka taa Niger fama ma u ka se ka Bazoum lasigi joona fanga la ka fara ayiwa Washington Mandela Fellowship n'a b'a wele ko Yali olu ka lasigidenw u ka cidenya dɔw bɛ yan bi an bɛna kuma n'u fana ka sɔrɔ ka kuncɛ ni Saka an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ka bɔ Bamako ninnu de bɛna kɛ an ka kunnafoni kumaba ye k'a lase aw ma bi. Ayiwa kunnafoni ba minnu bɛ yan Amérique jamana la kɛrɛnkɛrɛnna Washington DC n'o ye jamana faba ye jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ale ka kiritigɛso o lajɛ bɛ kɛ bi wulada na nɛgɛ ɲɛ 4 waati la Washington DC o hukumu kɔnɔna na an y'an balimakɛ Amidu Traoré wele ka bɔ Philadelphie ale b'an bolo yan a bɛna hakilina di kun min na ayiwa nin jalaki boli nin bɛna boloda jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kan Amidu i ni wula. Nba balimakɛ ni la. Ayiwa e yɛrɛ ye ɲininikɛla ye politiki ɲininikɛla ye ka bɔ ani sɛgɛsɛgɛlikɛla ka bɔ Philadelphie nka bi a yirala k'a fɔ ko Donald Trump ale bɛ jalaki boli dɔ la bi e yɛrɛ fɛ Amérique jamanatigi kɔrɔ ka jalaki don a ka jalaki don nin o bɛ mun de kan tigitigi la. I ka nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ an ka président kɔrɔ n'o ye Donald Trump ye ale jalakilen don fɛn damadɔ na Amérique sariyabon b'a bolo o jalaki ninnu tɛ fɛn wɛrɛ ye k'a fɔ ko u ka kalafili tɛmɛlen ko a ye a kana bila u ka dugu maaba dɔw ma yaasa u bɛ se ka a jukɔrɔma tintin k'a dɛmɛ kalafili la ne ka a dɛmɛli walenin minnu don olu ye dɛmɛli i bɛ se ka fɔ dɛmɛli gɔlɔninw don a tulominen don n'i y'a fɔ ko ka dɔw ka kalafili bɔ a ma ou bien ka a chiffres changer olu ye dɛmɛli jɛngɛnenw ye minnu Amérique sariyabonba tigilamɔgɔw ne avocat dɔw hakili la ko o ma ɲɛ o man ka bɔ président ta fan donc a jalakilen don o koɲɛw la nka a mɛnna nin y'a san 3 ye halisa a ye hakilina minnu fɔ olu de b'a kɔnɔ nka e yɛrɛ fɛ Trump yɛrɛ o n'a ka lafasalibaga olu ka sɔsɔli u n'u ka fɔta o ye mun de ye nin jalaki ninnu ɲɛkɔrɔ ne balimakɛ n'i y'a Amérique yɛrɛ ta k'a lajɛ ni olu bolo ni kumaɲɔgɔnya modèle o ne nin dɛmɛ modèle ɲinini olu bolo o tɛ baasi ye olu bolo n'i y'a jateminɛ u ka san tɛmɛnen George Bush ne Gore o kɛra san 2000 olu ka élection na an y'a ye k'a fɔ George Bush fana y'a dɔgɔkɛ wele n'o tun ye gouverneur ye Floride ka nin ɲininkali modèle kɛ donc Floride kalafili a ɲagamina a ma ɲɛ f'u ye a danni kɛ u bolo la donc o kosɔn Bush kɛra président ye Al Gore ma kɛ président ye bilen alors que Al Gore de tun kan kɛ président ye donc Amérique jamana kan n'i y'a jateminɛ ni ɲɔgɔnnaw delila ka kɛ kɔrɔlen donc Donald Trump ale ka nin ale bolo ale ma kojugu kɛ parce que kɔrɔlen a delila ka kɛ fɛn ma bɔ a la donc n'i y'ale n'a ka avocat ye ka nin kɛlɛba in wuli k'a jɔ k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ défend olu bolo o jo b'a la olu bolo olu ma fɛn jugu kɛ
mais charia bomba b'a yira k'a fɔ u jalakilen don parce que u ye namara kɛ. Ayiwa n'i y'a lajɛ a bɛ ka kiritigɛ nin lajɛ min bɛ ka kɛ yɔrɔ min na a man jan kosɛbɛ Amérique wasabulon ba la n'o ye congrès a ka dɛmɛbagaw y'a essayer ka yɔrɔ min u y'a laɲini ka yɔrɔ min dankari nka e yɛrɛ fɛ kalan jumɛn bɛ se ka sɔrɔ ni sariya sunba wale na ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Amérique jamana tigi kɔrɔ o ka se ka jalaki. Amérique u ka sariya yira k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ. U y'o yira ko o fɛsɛfɛsɛ ko d'an bɛɛ lajɛlen ma ko mɔgɔ si de tɛ sariya sanfɛ mais fɛɛrɛ de bɛ fɛn bɛɛ la. O de la u bɛ fɛ ka exemple yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko hali n'i kɛra Amérique président ye ni i ye fɛn dɔ kɛ n'a man ɲi u ka sariya bɛ n'i nɔfɛ k'i ɲangi. Donald Trump ale weleli ni sariya bonba in fɛ fɛn caman b'a jukɔrɔ ale ka jɛɲɔgɔn n'olu ma jɛ n'a ka élection perdilen olu y'a essayer k'u bɛna fanga ta fanga yɛrɛ la koloni fanga la u taara u ka so belebeleba in minɛ k'a bɛɛ tiɲɛ n'o ye assemblée o kɔnɔna la dugu vice président tun bɛ yen dugu député baw bɛɛ tun bɛ yen o n'a sénateur donc olu tun bɛ fɛ ka fanga ta cogoya wɛrɛ la ne fanga ye k'a kɛ coup d'état civil ye donc o de ma bɛn o fana la a bɛ k'a fɔ ko ale sen t'o la mais komi a jɛɲɔgɔnw de tagara yen yɔrɔ la donc hali bi o fɛsɛfɛsɛliw bɛ sen na an sigilen don an bɛ k'a bɛɛ lajɛ a kɔni a bɛ bolola fɔlɔ an b'a lajɛ a bɛ tɔ bɛ laban cogo min na. Ayiwa an balimakɛ i ni ce o la nin tun y'an balimakɛ Amidu Traoré ka bɔ Philadelphie n'ale ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye an ka foli b'a ye sisan an bɛna taa Niger jamana na n'a yirala k'a fɔ ko bi ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya don seli ye n'o bɛ ka ɲɛnamaya Niamey Niger faba kɔnɔ ayiwa kunnafoni jumɛn wɛrɛ bɛ yen ka fara jamana d'Afrique nin kan nin waati kɛrɛnkɛrɛn na VOA Banbara lasigiden ka bɔ Niamey n'o ye Mahamudu Kaba Jakite ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn. Bifana jama bɔra ka cari kosɛbɛ place de la concertation kɛnɛba sanfɛ Niamey ni o ɲɛsinen bɛ député bulonba ma nka bi wulikajɔ fanga ma bonya kosɛbɛ sabula jama fanba bɛɛ tun ye sifinw ani denmisɛnninw de ye wa sɔrɔdasiw tun tɛ kɛnɛ kan ka bɛn ni Niger ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 63nan ye maaw y'u kanw lase tuguni ni karidenw wulikajɔw tun bɛ Faransi de kɔnna kosɛbɛ bi alamisa ta ɲɛsina CEDEAO ani Nigeria de ma u ka lasigiliden Niger yan nɔ ye laseli sɛbɛ cikunu Niger kɔkanko minisiriso la ko k'a fɔ CNSP cɛdenw ɲɛ k'u ka lasigiso ni o ye ambasadi ye o lakana walasa jama kana ta tiɲɛni kɛ ye nka bi jama ma i ɲɛsin ye ma u y'u ka welewelekanw bila ka taga CEDEAO de yɔrɔ ani Nigeria dɔw ko olu tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Nigeria ni Niger bɛɛ ye jamana kelen u jamanadenw caman bi kan kelen fɔ ni o ye Hausa ye wa dancɛ dɔrɔn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko o Nigeria de bɛ CEDEAO ɲama k'u bɛna kɛlɛ wuli Niger. Il disait qu'il est prêt pour la guerre pour venir. Ale de m'a fɔ ko a labɛnnen don kɛlɛ kama ka na Niger lakari miniti kelen kɔnɔ wa a ka sɔrɔdasiw ka ɲɛma ye o de fɔ ni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ se ka Niger lakari an b'a fɔ a ka tila Boko Haram na fɔlɔ kungow bɛ ale da la min ka jugu ni anw ta ye ni tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fɛ ka farafinna dɛmɛ a ka taga Boko Haram kama n'o tɛ CEDEAO sɔrɔdasiw fa tɛ u la n'o tɛ cogoya jumɛn Benin walima Togo walima Senegali o sɔrɔdasi b'a fɔ k'a bɛna bin Niger kan olu bɛna se k'a fɔ cogo di k'u bɛna bin u sɔrɔdasi ɲɔgɔn Nigerkaw kan ko ka civili dɔ sigi fanga la min bɛna maaw suɲɛ ka na maaw janfa hali ni Russie drapeau tun b'a yanga ka caya bi taga Burkina Nigerkaw Mauritaniekaw Lajinɛkaw Algérikaw Faransini ani CEDEAO kama o kɔfɛ walasa ka bingani wale kɛlɛ sabula bingani wale in a jagoya tagara de ka a sigi an da la an b'a fɔ Niamey ni a laminikaw ye ani duguba kɔnɔlaw u ka fɛɛrɛw ta walasa u ka to ka jama lajɛn siradaw la fan bɛɛ fɛ walasa k'u labɛn CEDEAO ani Faransi ka bagabaga kama u kana na bala jamanadenw na. Nous demandons population de Niamey et de ses environs et à l'intérieur du pays d'instituer des campements populaires pour rester vigilants et sereins pour le combat contre la menace
de la CEDEAO et de la France. Kuna shini ni kunungo France ye aka jamanaden ba kelen ani kɔ de labɔ Niger kɔnɔ. Amérique ni Royaume-Uni fana ko u b'u ka jamanadenw labɔ M62 ɲɛmaw ko kɛlɛ tɛ Niger ni kɔkan jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Vous avez vu à cette manifestation qui est pacifique. Aw yɛrɛ y'a ye nin wulikajɔ basigilen in na Faragɛ jamana ka kunnafonidilaw olu bɛɛ tun bɛ yan u y'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ. Gɛlɛya fosi tɛ an ni Amérique ni Europe jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛlɛ o bi an ni Faransi de ka politiki cɛ an fɛ yan nɔ. An ti sɔn min ma o ye Faransi de ka jɔnmaya ye k'a ɲɛsin Niger jamanadenw ma ani Sahel jamanadenw ma. Du peuple nigérien et du peuple du Sahel. Hali ni a y'a sɔrɔ wulikajɔw ka ca ka CNSP cɛdenw jukɔrɔma don maa caman fana bɛ jamana in kɔnɔ minnu ma sɔn fanga dafiri ma. Kunungo Niger baro maaw ye fanga dafiri in kɔn wa jɛkulu caman fana bɛ yen minnu ko u ma sɔn. Kabini kunasini kurantigɛw cayalen bɛ jamana in kɔnɔ fan bɛɛ. Mohamed Bazoum yɛrɛ kɛrɛfɛmaa dɔ y'a lase ko sɔrdasiw ye kurantigɛ Bazoum yɛrɛ ka so kɔnɔ kabini kunungo nɛgɛ kaɲa 11 waati wa k'u kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛnw sigi a ka nɛgɛjuru kan min b'a to a ka weleliw tɛ se ka sira sɔrɔ. Bi CEDEAO ka ciden dɔw kan kana kuma ɲɔgɔnya kɛ ni sɔrdasiw ye. Mahamoud Kaba Jakite, VOA Bambara, Niamey, Niger. Ayiwa halisa an bɛ Niger kibaruyaw de hukumu kɔnɔna na ka tugu Mali ni Burkina Faso olu ka cikan dantigɛ la Niger lahalaw kan Mali politikitɔn ɲɛmaa olu dɔw kumana ayiwa VOA Bambara lasigiden n'o ye Mohamed Daɲogo fɛ an ka jɛ k'u lamɛn. Mali ni Burkina cɛmancɛ fanga ka nin sɛbɛnfura in n'u y'a yira ale kɔnɔna la ka fɔ u na Niger sɔrɔdasiw dɛmɛ ni CEDEAO kɔni ye maramafɛnw ta k'u bɛ taa Bazoum sigi a nɔ na. Mali kɔnɔ parti min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Parina o kɔni ye sɛbɛnbɔ ka yira ka fɔ ko olu ma jɛ ni o ye. Alu Jabate n'ale ye Parina ɲɛmaaba yɛrɛ ka kumalasela ye an k'a lamɛn o. An ka tɔn n'o ye Parina ye an ye laseli kɛ ka tɛmɛ ni Mali gouvernement ani Burkina Faso gouvernement jɛra ka laseli min kɛ kalo tile 31 juillet kalo. An ye kumakan in lamɛn an siranna an jɔrɔ la. An ye laseli se Mali gouvernement ma k'a fɔ k'an bɔra ka sariya sunba min voté sisan ni cour constitutionnelle ye a jaabi ɲuman di a la ni président de la transition yɛrɛ y'a promulgué le 22 juillet k'a fɔ ko communiqué in kɔnɔna kuma a b'o o sariya kisɛ min bɛ yen n'o ye 187 ye a b'o sɔsɔ min na parce que o sariya kisɛ in b'a fɔ ko sariya fanga tali fanga la coup d'état fanga la k'a sɔrɔ min ma kɛ ni jamanadenw ka vote sira ye k'o kɔnnen don fo k'a cɛjuguya fɛn min yafa tɛ se ka k'a ma. Mamadou Traoré ni parti min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o ɲɛmaaba don ale y'a yira k'a fɔ Mali ni Burkina ka nin dɛmɛ in ka ɲɛsin CEDEAO ma ɲɛfɔli bɛ sɔrɔ a la. Mahamadou Traoré. Fanga faamuyali de kɛ ni an ka nin jamana fila ye Burkina ni Mali u bɛ fanga sugu jumɛn kɔnɔna la sisan olu bɛ transition de kɔnɔna la transition n'i y'o ko fɔ i b'a fɔ mɔgɔw nana cogo min na coup d'état fɛ donc n'u ye ɲɔgɔn ma dɛmɛ u man ka bali an na k'a fɔ u bɛ CEDEAO ka kumakan ninnu kɔn k'u tɛ jɛn n'a ye o bɛ se ka faamu ka d'a kan u fanga ninnu bɛɛ ye fanga suguya kelen ye n'o ye fanga furancɛ fanga ye. Mamadou Diallo n'ale kɔni bɛ parti yɛlɛma la ale y'a yira k'a fɔ k'olu ka parti kɔni ma sɛbɛnfura bɔ nin ko in kan nka ale hakilina la Mali ni Burkina ka nin sɛbɛnfura in k'u bɛ Niger dɛmɛ o fana kun de bɛ a la an k'a lamɛn. Actuellement parti ma a ka position yira communiqué fanfɛla la yan ne kɔni bolo kɔni hakililata in ka ɲi yan parce que u ye position min ta bɛɛ bɛ k'i nin yɔrɔ de mankaran yan tôt ou tard laban n'o réussira olu yɛrɛ tɛ kisi a nɛɛmo yan. Kunu araba Niger sɔrɔsiw y'u senfa ka na Mali la wa ka taa Burkina. Abdramane Jara n'ale kɔni ye URD parti maa dɔ ye ale kɔni a bɛ nin taama in a b'a da don o la. U nana waleɲuman dɔn kɛ waleɲuman dɔn mun na fanga dafiri min n'u y'a kɛ Niger jamana kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la kuma mun bɛ fɔ la communauté internationale fɛ ka daminɛ CEDEAO la ka taa bila Faransi jamana la fo ka bila nanzara jamana wɛrɛw Mali autorités ani Burkina autorités k'u ka dɛmɛ u bɛ u yɔrɔ donc u nakun ye k'u waleɲuman dɔn o yɔrɔ la. An b'a yira k'a fɔ CEDEAO maaw kɔni u ye a fɔ k'a fɔ ko fo ka taa se sibiri ma ni Mohamed Bazoum ale ma segin a nɔ na mun kɔni ye fanga ye sɔrɔsi fanga u na o ta ka Niger o sɛgɛrɛ. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Mikadika wolo bakanumbo aya foi nega ene manyogo mama ikari ne oro ba ikari tema best tema queen tema she yamba mama yamba
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa halisa malikura kɔni aw bɛ sen na an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 sanfɛ Bamako a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ fana Tominia radio parisien kan fiɲɛturukala 98.8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sanfɛ www.voabambara.com walima fiɲɛsira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara. Halisa aw bɛ ka malikura de lamɛn sisan an bɛ segin ka na an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na. Ayiwa Niger kibara la hali bi i n'a fɔ CEDEAO ka lajɛrɛ bɛ ka kɛ cogo min na Abuja Niger o waati kelen na Mali o ni Burkina Faso olu ka jamanaw ye jɛ ka fɔ kɔnɔ u b'a jira ko sɔrɔdasiw ka don Niger jamana na o bɛna kɛ kɛlɛ yiriwali ye u kama. Seku Tangara n'ale ye kunnafonidila ye Africable la ale bɛna nin ko nin ɲɛfɔ kuma falen la ni Modibo ayiwa Danbele n'ale ye VOA Bambara kunnafonidila ye ka bɔ Washington DC an k'u lamɛn. Balana ko batɛ be kalo damadɔ bɔ kalo 5 fɔ 6 ɲɔgɔnna Mali ni Burkina ani Guinée olu kun sara bɛɛ la k'u b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka a jamana 3 kɛ i n'a fɔ jamana kelen bi ni ɲangata nana se Niger ma ni o Mali kelen n'o Burkina kelen bɔra donc ne ka jate la o tɛ bali ne la o bɛ i n'a fɔ u delila ka ko minnu fɔ n'o ye Union Mali Guinée Burkina u b'a fɛ k'o de lawaleya se ka kɛ Niger yɛrɛ fana bɛ fara kan Algérie ani Russie jamana olu y'a yira k'a fɔ ko sardasuw ka wuli ka jɔ ka na ni jamana 2 kan ko a bɛ sɔn ka kow la juguya dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko yan'u ka taga ɲɛsin kɛnɛma kow ma ko k'u ɲɛsin jamana yɛrɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛli ma e fɛla min y'a ko la Algérie ni Russie ye mun fɔ o ye wulibali de an ka fanfɛla n'o ye Sahel yɛrɛ a ɲagamini o kɛra nin n'a ɲɔgɔnna dɔ de fɛ sabula u taara ka taa Libi kɛlɛ taara ka taa bin Libi kan o kɔlɔlɔ de sera an ma donc n'a fɔra ko o jamana kelenw bɛ tila ka na san 10 ɲɔgɔnna kɔfɛ ka n'o kɛ Mali kɛrɛfɛ jamana wɛrɛ la Sahel jamana kɛrɛfɛ wɛrɛ la a bɛ se ka kɛ o kɔlɔlɔ o bɛ se ka taa fo kɔgɔjigundaw ni yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ se ka caya ka tɛmɛ mɔgɔw ma sigi ni mun ye Algérie ni Russie ye minnu fɔ ani hali yɛrɛ CEDEAO jamana mɔgɔ caman fana ye mun fɔ k'a fɔ k'u ka fo ka bɛn de kɛ ne bolo o de kan ka kɛ sabula n'u ye nin kɛ ka na kɛlɛ wɛrɛ bin Niger kan a kɔlɔlɔ Ala dɔrɔn de b'a dan yɔrɔ dɔn. E yɛrɛ bolo fangadafiri kuma caman mun de bɛ na n'a ani mun de kan ka kɛ yaasa dan ka sira la. Ni an ka jamana ninnu lajɛ u b'a fɔ ma ko démocratie o ye cogo 2 de bɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ démocratie dɔ bɛ yen n'o ye ka jamana ɲɛmɔgɔ ka sigi n'o ye élection ye ani démocratie dɔ fana bɛ yen mun kan k'a fɔ ko ka surunya jamanaden fanba ka hakilinata la sabula n'i ye Guinée Burkina Niger n'i y'a fɛn fɛn lajɛ jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u kun sigira dɔw fana kala ka taa u ye fo siɲɛ 1 fo siɲɛ 2 donc n'i y'a jateminɛ an ka problème tɛ démocratie ko ye élection ko tɛ a bɛ yɔrɔ wɛrɛ de o de kan ka ɲini o ye est-ce que minnu bɛna k'a fɔ k'u bɛ jamana ninnu dɛmɛ o ni jamanaden fanba hakilina ye kelen ya donc n'u ni jamanaden fanba tɛ hakilina kelen hali n'o y'a sɔrɔ u sigira de kalata sen fɛ n'u ni jamanadenw kunkilina tɛ kelen ye ne ma da la n'u bɛ se ka mɛn o sigili kɔnɔna la problème de b'an ka jamana kɔnɔ élection ko problème tɛ n'a fɔra ko farafin jamanaw yɛrɛ kana kari ɲɔgɔn na mun de kan ka kɛ n'o ma kɛ hali bi nin koɲa in na c'est vrai que Niger ta in a bɛ mɔgɔw gɔn a kamana la wulikajɔw de kan ka se ka kɛ u bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na cogo min na u bɛ se ka segin légalité ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni bagabagali ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ parce que olu kow bɛ se ka kɛ o basi hali n'i y'a jateminɛ dati ka don olu la u solution bɛ yen u ye fanga dafere maintenant mun de bɛ kɛ walasa ka jamana bila a kun bɛ kɛcogo kɔrɔ minnu na ka sɔrɔ a ma kɛ bagabagali ye a ma kɛ foyi ye n'u da sera yen yɔrɔ ninnu ma u bɛ solution sɔrɔ a la mais an farafin dama wɛrɛ ka kari ɲɔgɔn na o ma sɔrɔ fɛn foyi fɛ o y'a sɔrɔ alors que jatigikɛlaw b'an dala fɛn wɛrɛ b'an dala o kɔni tɛ se ka faamuya cogoya si la o ye segin kɔba de ye an ka jamanaw ma an ka farafin jamanaw ma. Ayiwa o nasira kelen na n'o ye Niger lahalayaw kan ayiwa Modibo Danbele ale n'an balimakɛ Campbell Gimbayara olu baro la ka tugu Algérie la Guinée Russie la olu ye wele bila k'u k'u yɛrɛ minɛ nin ko in na an k'u lamɛn. mɔgɔ minnu bɛ fanga na waati cɛmancɛ fanga taabolo de don waati min don a waati kan ka ban o tɛ se ka kɛ politiki taakan ye a tɛ se ka kɛ hakilina taakan ye hali n'a sɔrɔ hakilina minnu b'a kɔrɔ hakilina ɲumanw don farafinna ka yɛrɛya jamana don sa o hadamaden don sa o dugu don sa o ye tiɲɛ jamana 3 in fo ka taa se jamana 4 ma hakilina ye min ye Niger kunkan ko in na a timɛli ka gɛlɛ ka bɛn nin waati ma an bɛ diɲɛ bɛɛ taabolo min na Mali ni Burkina ko ni se kɛra Niger ma k'a bɛ komi i sera Mali fɛnɛ ma i sera Burkina fɛnɛ ma e hakilina ye mun de ye o koɲa in na
ni sanji kɔni wulila ni fiɲɛ foloko wulila bɛɛ lajɛlen bi jɔrɔ ni kunna minɛ Mali ni Burkina mi da fa mugujala na ɲiginji ka kuda Mali ni Burkina bɛ se ka mun ta diɲɛ ko la u bɛ se ka diɲɛ kɛlɛ ni mun kɛlɛ fɛrɛ ye fɔ CEDEAO u bɛ lajɛrɛ la hali bi ni wagati na Abuja Nigeria jamana la n'a fɔra ko fantan jamana walima sete jamana minnu ye kosɛbɛ wagati min na u ni jihadisiw bɛ ɲɔgɔn na mankan kana falen u ni ɲɔgɔn cɛ e bolo mun de kan ka kɛ hakilina ɲuman tɛ ala deli tɛ tuma min na ni jamana bɛɛ lajɛlen bɛ kɛlɛ la diɲɛ seleke naani kɔnɔ k'u kun jɔrɔ gɛlɛyaw kɔ u kan ka ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma tigɛwale kɛlɛli n'o y'i ta ka bɔ u kan ka ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma n'o ye jamana ninnu bɔ nɔgɔla ye o man ka kɛ kɛlɛ waati a man ka kɛ wulikajɔ waati o jamana in kelen kelen si ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don Chad tɛ CEDEAO la mais Chad jamana la fanga dafiri fɛnɛ kɛra ye Chad jamana de cira ka taga Niger jamana kɔnɔna la CEDEAO yɛrɛ fanfɛla la fanga dafiri an bɛ se ka sigi a la cogo min na e ka jateminɛ la mun de kan ka kɛ hali bi n'o ma kɛ min kan ka kɛ Chad jamana ɲɛmaa ka ci ka taa o ci in lase o ti dɔwɛrɛ korokaraw de bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn olu bɛɛ ye surasiw de bɛ se ka kuma ni ɲɔgɔn ye fini wolosigi tabaw bɛ se ka kuma ɲɔgɔn ye min ma kɛ bɛɛjɛ fanga na bɛɛjɛ fanga ka kiiri tɛ se ka kɛ jamana marako ye tiɲɛ don Samba Jo bɛ ko dɔ la a tɛ wɛrɛ ci kun an kan ka nin ko lajɛ ci ɲɛma jɔlen na min b'an ka jamanaw bɔ nɔgɔ la min b'a to an ka jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana u bɛ se ka dun ka fa sɔrɔ u bɛ se ka matara o de kan ka kɛ an ka kɛlɛ o de kan ka kɛ an ka wulikajɔ ye o man ka kɛ waati ye waati min an yɛrɛ bɛ dangari ɲɔgɔn na ka taa gɛlɛya wɛrɛ ni kɔlɔlɔ wɛrɛw ta ka se ɲɔgɔn ma ni bɛn fɔ ka sigi fɔ ka bɛn bɛ se ka k'a ko la sigikafɔ o ye damu ye ni sigikafɔ bɛ se ka kɛ nin ko in na ka ɲɛ sɔrɔ a la k'a sɔrɔ maa kelen ni ma to a la o ye laɲini la belebele ye nka a ka kɛ démocratie ka segi ka na so hali ni bɛɛ sɔnnen tɛ mais an y'a ye Algérie jamana ani Russie jamana olu ye weleweleda kɛ k'a fɔ ko mun ye wulikajɔn ye olu fɛ ko to ye e bɛ mun de fɔ o koɲa la an kan k'an janto waleya wɛrɛ min na o ye farafinna ka nin tile biɲan bolo ye an ka jamanaw ninnu u man ka kɛ diɲɛ seleke naani ka sinaya tɔn kɛyɔrɔ i n'a fɔ Russie ni lamɛrikɛn jamana n'u dɛsɛra ka ku ɲɔgɔn na diɲɛ jamana fan si fɛ u man ka n'u o dimi bɔ anw na k'a sababu kɛ a se t'an ye a dabali t'an ye a sɔrɔ t'an ye a tɔnɔ tɛ an ka jamanaw ma anw ka jamanaw min tɔnɔ b'a kan o y'a ɲɛta n'a sabati ye k'a bɔ nɔgɔ la ka dun ka fa sɔrɔ ni ka an ka jamana den bɛɛ lajɛlen lakana k'a bɛɛ furakɛ k'a bɛɛ don da kelen fɛ ni k'a bɛɛ bɔ da kelen fɛ o de y'an ka tɔnɔ o de y'an ka laɲini o de y'an ka hakilina fɛn fɛn tɛ tali kow kan n'a ma dɔ fara an ka gɛlɛya kan tɛ dɔ bɔ a aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ayiwa sisan an b'an kun da Burkina Faso n'a yirala k'a fɔ ko Niger finitigi fangatigi kura n'o ye CNCP u ka cideya min bɔra Bamako k'u sera ayiwa Wagadugu u bisimila jamanatigi Ibrahim Traoré fɛ VOA Bambara lasigiden ka bɔ Wagadugu Kader Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn Nos délégations a eu l'honneur et le privilège an kɔrɔta sɔrɔ ka sababu kɛ dunan tɛmɛ fanga o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ le ye anw bisimila nin ye général Salif Modi kumakan ye n'ale ye Niger sorodasi fangakura ɲɛmɔgɔ ka nɔnabila ye min tun bɛ taamana Burkina Faso kɔnɔ yaasa ka se ka na sigikafɔ kɛ ni Burkina Faso yɛrɛ ka filajɛ fanga ɲɛmaa ye capitaine Ibrahim Traoré. Nin taama nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka na ɲɛfɔli kɛ ka taa ko minnu bɛɛ bɛ Niger jamana kɔnɔ i n'a fɔ farafinna tilebinfan tɔnbaw minnu ye CEDEAO ye ani UEMOA ye olu ye ɲangiriba min bɛn Niger jamana kan ani ko minnu bɛ ŋunuŋununa ka taa ko nin farafinna tilebinfan tɔnba fila ninnu bɛna se ka kɛlɛkɛjɛnkulu bila ka taa Niger faaba kɔnɔ min ye Niamey ye ka taa nin sorodasi fanga dafirila ninnu kɛlɛ ani ka jamanatigi kɔrɔ min ye Mohamed Bazoum ye k'ale sigi a nɔ na. Au cours de cette audience, il a été an bisimila ni a sigira fɛn min kan o ye Niger jamana yɛrɛ lahara ye sisan nin na a ko nin bɛ yɔrɔ min sisan a masumani lo an fana seni lo a cogo kɔrɔ min ye kɔrɔma dɛndɛnni ye an ye a nafama yɛrɛ le sɔrɔ ka bɔ Burkina kanw yɔrɔ a b'a lɔn ko CEDEAO kɔnɔ jamana caman y'a latigɛ ka se ka ɲangari caman sigi Niger jamana kan o ɲangari nin fana kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ ko sɔrasi fanga bɛna jigi anw kan an y'o kuma fana kɛ anw ka laɲini tɛ Niger ka kɛ Libi filanan ye an fana bɛna fara ɲɔgɔn kan o ko nin a kana se ka kɛ ka fara an balima Burkinabɛw kan an y'a laɲini ka se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ se ka kɛ anw ka lɔ ka ninnu ko ninnu kɔnɔ Niger fangakura ɲɛmaa ka lasigiden minnu sera Burkina Faso olu ko u ka aju ye min ye ka se ka baara kɛ ni Burkina Faso ka fanga ɲɛmaaw ye yaasa ka se ka u ka jamana basigi ani ka jamanadenw yɛrɛ bɛɛ lankanaya nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. ayiwa yan nɔ Amérique faba kɔnɔ
jamanatigi n'o ye Joe Biden ale ye wele bila ka taa Niger jamanatigi suranle Mohamed Bazoum k'o ka bila a nɔ la joona ni bɛɛ fanga fana o basigi o ka boloda Niger jamana kɔnɔ. Modibo Dembele ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. N bɛ weleweleda kɛ sisan Niger jamana ɲɛmɔgɔ Bazoum ani a ka denbaya u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ u ka bila ani mun ye foroba fanga ye Niger jamana kɔnɔ ni a sɔrɔla gɛlɛya kɔnɔ ale ka se ka makaran. Ni laseli kɛra Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Biden ale ka sɛbɛnfura dɔ la alamusadon Niger jamana ka kanabilali sɔrɔli san 63 o ɲɛnamayali la. A ko nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔ Ameriki jamana bɛ to Niger jamana kɛrɛfɛla la yasa u ka baarakɛɲɔgɔnya ka se ka alibi o sankɔrɔma ni a bɛ san caman kɔnɔna la mun sinsinlen do bɛɛjɛ fanga o kɔnɔna la ani u ka dɛmɛ ka ɲɛsin mara min na ni a ɲɛmɔgɔya kan ka kɛ faso jamaw bolo. A ka kuma la Bazoum ni san 63 do ale ka fanga dafirila nin y'a dɔgɔkun kelen a yɛrɛ ka lakɔlɔsilikɛlaw fɛ mun kɔnna Ameriki jamana fɛ farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba duniya jamanaw ka keleya tɔn. A ko Niger jamana ka kan ka mɔgɔ sugandi a sagolamɔgɔ Biden ka kuma la. A ko u ye o waleya kɛ kalataw senfɛ ko o waleya in kan ka labato ka kuma la. Ayiwa sisan an bɛna kuma ni ayiwa jɛkulu laɲini min taara Ameriki jamanatigiw fɛ kabini Obama n'a bɛ fɔ a ma ko Washington Fellowship. Ayiwa o dun bɛɛ b'a dɔn ni yali de u ye jɛɲɔgɔn dɔ lajɛrɛ dɔ kɛ tɛnɛndon juillet kalo tile 31 na k'a kuncɛ ayiwa arabadon n'o ye kunu ye. O hukumu kɔnɔna na farafina gun o sifin ma caman de bɛ yan 170 ɲɔgɔn na olu tun bɛ yan yɔrɔ nin na nka bi Mali sifin minnu tun b'a jɛkulu cɛla u b'an bolo yan n'an balimamuso n'o ye ayiwa Tariba Traoré a b'an bolo kɛnɛ kan yan. Ayiwa n balimamuso i ni wula. Ayiwa aw nana hɛrɛ la Washington DC yan. Yali n'o ye Washington Fellow Programme hukumu kɔnɔna na aw yɛrɛ ye mun de sɔrɔ ni faamuyala ni jɛkafɔ la ani Ameriki ɲɛmaw dɔ ani jagokɛlaw bisimila kuma b'i bolo. Programme kɔnɔna na an nakun ye min ye an ye camanba sɔrɔ a la bɛɛ nakun kun ye min ye bɛɛ y'i ta sɔrɔ a la dɔw nakun kun ye jamana maracogo ɲuman ani baarayɔrɔ marako ɲuman ani jɛkulu marako ɲuman bɛɛ y'i ta sɔrɔ a la a kɛla kalan min kɛla kilasiw kɔnɔna ye o a kɛla an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la ka réseau créer an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn kɔnɔna la k'a fɔ ni programme bannen kɔfɛ n'an sera so an bɛ se ka baara kɛ cogo di ni ani américain minnu ye ɲɔgɔn dɔn ani an bɛ se ka baara kɛ cogo di ani farafin minnu fana ye ɲɔgɔn dɔn minnu tɛ Mali kɔnɔna na an ye nafa caman yɛrɛ de sɔrɔ a la n'Ala sɔnna n'an sera Mali la n'an bɛ se ka minnu kɛ k'an ka jɛkulu wariya k'an ka baarayɔrɔw fana yiriwa ani k'an ka jamana yɛrɛ fana yiriwa. Ni y'a lajɛ salo fana u ye lajɛrɛba dɔ kɛ yan ni jamanatigi farafina gun jamanatigi caman ka fara denmisɛnnin kunda ye a ye min kalan yan a ye min ye zena tan na an na se k'o tɛmɛ k'a di aw tɔɲɔgɔnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya muso kunda ani denmisɛnnin kunda Mali la. Fo ka ɲɛ n'i y'a lajɛ an ye lajɛ min kɛ kunun depuis san 2019 lajɛ in ma kɛ n'an b'a fɔ a ma ko 2019 pandémique kosɔn jamalajɛ ma se ka kɛ parce que bɛɛ bɛ t'i ka université kɔnɔna na o ka kunɲɔgɔn 6 ninnu kɔfɛ an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan an mɔgɔ 700 an mɔgɔ 700 an mɔgɔ 700 bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka lajɛ kɛ ani mɔgɔ américain fana bɛ dɔn ɲɔgɔn na lajɛ in kɔnɔna na i n'a fɔ an ye ɲɔgɔn ye kunun ne yɛrɛ ni muso caman ye ɲɔgɔn ye ni minnu bɛ se ka ni minnu bɛ se ka baara kɛ k'an yɛrɛ ka baarayɔrɔ yiriwa ni ne nakun ye min ye ka Mali musomisɛn ninnu ka ɲɛmɔgɔya dusukun don u kɔnɔ ka u dɛmɛ ka se k'an ka baara tagabolo la ɲɛ. Ayiwa i ni ce la nin diyara n ye kosɛbɛ nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli b'an lamɛnbaga bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kan ni jamukan labɛnna aw balimakɛ Sɛki Cero fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ tun bɛ monsieur Cheng Molo jamukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.